TV Anwar Flebaw anga foli ani tanu be awye awka bismillah awka don kibaru keneka abakurbaw fleni anga islameton bamimbe Mali kono na bi wele ko Haut Conseil islamique du Mali karina tano ye dimanche una lajeli belebele ke min konila una wele blakata jamana kono duma wala sa anga nyogom mene ka ben ka ke kelenye Turki sordasu musolakaw yamaria diruma ukaseka disado katenito ula. Lanchi Nasraou fait Champions League Juventus aye Porto chi Séville ale fanaye Leicester dashi anga dine tomba mimbe Mali kono na bi wele Haut Conseil islamique du Mali uye laje belebele uyo ke bi uka jabala la noye uka seje ka sababu yake ko munkera Mali kono noye gelea munkera Mali fando la region konna na noye wulika jo muntemena population yere ni nyogonche ukama Haut Conseil islamique du Mali ugna laje belebele ke mimbi ke karido femiye badlabugu parle de la culture Amadou Ampateba konana ani kelenya obseka sabati ani nyogonche chugami TV Anwar Kachidew tumbe keneka ango laje Haut Conseil islamique du Mali noye tomba mimbeni islamé ubi nyogon soro akono uye nyogonye kerenkenke sogomadena u jabalala noyu ka CG ni nyogonye kerenken mimbe ni uyake ko mimbe jamana kono ubeka anga dine nyemo ka ujoro ñoye bi Haut Conseil bureau la ñoye balangendu kada jamana yere be la min bi o situation ko la kana balia min be jamana kono ni aywa sigi ñoom ni xiaw munum sigi lembes aywa kabni sanke me yirkaw yoro la ni jamana yere ka la yaw batu be ñini ka aywa fi ñoom aywa bembalia be ñini ka do mo ñoonche ako be ñini ka ke aywa famre parce que ambe delika me ka ko mishi ganan ni Senegal be bla ñoona we la dala fenya am anga jamana na ambo me o temashi mo atonshi wuli maintenant pour ko flaw ni bamana o kuma o ko warade o be ka o connotation me be ka do ala o fenye anga kanga yere koloshi mina il va falloir que mo ka wuli ka jo anga wele ma dake ka nyeshi bema wa jamana kono wa ko ambo ye tuko mena ni hakna min bana ni kore mun fana be jamana kono bi ni vraiment anga kanka anga famuya anga compréhension diala mo wele kunyoyi dama be wele lendo la kuma islam be wele lendo aywa jamana dembe wele lendo ibe dina o dina la wele lendo aywa ye catégorie sugu wele lendo pour que ye jamana indi anga fara ñogon ka anga ko laje vraiment be ka jessa kan ni fen laje ñogon fe parce que ni ko me ka ta tabulu min ka fe ñumante bon insécurité ni jadi ci ko ni fa wara bu jamana ko mais na fara ko o bina yele me am bulo ka ke shiako e hakla we danger de jamana kan ka ayere mine ka ayere soro danger min ala ka ci fanta ko kama geleya mimbe jamana kono ala ka mo uye hakilina kelende soro o de ka fɛrɛw tigɛ k'u sigi sen kan sisan wele in bilalen bɛ mɔgɔw ma ni ala sɔnna ni dimanche min filɛ nin ye dimanche nata 9h mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la Badalabugu ni ala sɔnna jama bɛɛ lajɛlen welelen bɛ yen kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ taa di mɔgɔw ma ye ayiwa kunnafoni fɛn o fɛn n'an yɛrɛ hakilila k'a fɔ jamanadenw mago b'a la bi pour que u k'a dɔn Haut Conseil ni alisilamɛw ka position ye fɛn min ye jamana yɛrɛ taabolo ni jamana kɛcogo kan ni ala sɔnna inshallah o bɛ kɛ o don ayiwa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen maba caman olu yera a ɲɔgɔn ɲɛ in kɛnɛ kan o maba caman in na communauté musulmane de Soufi n'o ye Soufiw ka tɔnba ye o ɲɛmaaba n'o y'u ka karamɔgɔba Cheikh Soufi Bilali Diallo a tun bɛ lajɛ in na maa si kana to kɔfɛ nin ko in na o kumana ni a sangaw sera karido sɔgɔma an ka se k'an kun da palais de la culture ka Badalabugu mun kosɔn ka taa président n'o ye Haut Conseil président a ka nin kumakan sanumanw Haut Conseil mɔgɔw ka nin kumakan sanuman ni ladilikan sanumanw min b'a jira k'a fɔ faso in
ma kelen date faso i bela jelalen ta wa be kan ka ki joro fala mun koso hine ani barka hine ani damu here ani damu bise ka jindi jamana ngono chugo mina kuma na angata ka sabali kan bulo dan dusu ka sabali ka kuni nyoy ka sabali ka yafa nyogoma kuma na angata ka to o message nunu lame o kuna funi sanma munu minadi anga president fe ana aka je kulu bela jelale insha Allah amita ka to o de lame amba fo bela jelale ka bo insha Allah laje baimbike ka ben karima février kalo kle muga ani woro samba fla santan ani wolon fla abike anga palo de la culture Amadou Ampateba badlabugu kawfe nege ken kononton noye 9h wati maliden kelen bele jeli mana ke ton na mana ke dino dinela au bele jelen welelembe ni lajein Iraq aka chedono uka sordaswe uye Mosul uka pankuru ujigi kene uya mine uya boshi bamanchula mumbu dugu islamia kofe ka chenuke uka hakna te dowere uka se kuka dugu into bele jelen larwe ka ke uyere tai usera kuka aéroport min boshuru la kabini san bafla tan ani nani wati daeshi kawfe kele bafe somadan na Irakien u ka cɛfini tabɔ n'an ko ma ko polisu u ye laseli kɛ laseli min u y'a yira k'a fɔ ko u ka aéroport bi u bolo ani ka fara u ka dugu min ni a tɔgɔ ye Abu Saif yɔrɔ fila ni a kɛlɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ u sera ko o yɔrɔ fila sɔrɔ Irakien ka cɛfini tabɔ b'a fɛ ka tɛmɛ ni nin yɔrɔ in ye pour que u bɛ se ka u ka yɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko olu sɔrɔ cogoya min na o kɔfɛ jɛkuluba ni a tɔgɔ ye Organisation Nations Unies ale y'a yira k'a fɔ ko maa caman mina mankan in mina kɛ sababu ye maa caman mina u sigiyɔrɔ bila ka ta ka bila maa ba naani bɔɲango la o kɔfɛ ni mankan in a ka gɛlɛ kosɛbɛ sabula u bɛna mankan daminɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a yɔrɔ mɔgɔ ka ca kosɛbɛ ni jama b'a ta ka bila maa ba wolonfila ka taa se 50 bɔɲango ma Turki musolaka mun ye sɔrɔdasu ye an bɛ don min komi bi yamaruya dir'u ma walasa u ka kunna biri u ka se ka odo kuka fini to ula kunungo no ye araba ikadon kafo uka ministère de la défense ya kunafoni bo kabi ki kawfe waliya kura ni onake tamashen belebele ka ɲɛsin Turki cɛfini tabaw olu ka musow ma yasa una se ka disabiri matarafa cogo min na u ka jamana ni u ka jamana kuntigi ka hakilina ye u ka ministre min n'o ye ministre de la défense ye ale nana jira k'a fɔ fɛn min ye disabiri Turki surasi musow n'o ye cɛfini tabaw o musow o na kɛ o mandarafaba ye Turki jamana kan jara cɛfini taba musow ye u bɛ se ka disaw biri disa min ni ayiwa disan tɛna yala n'o ye tamasiyɛn wɛrɛw ye wa a na kɛ fɛn ye min ni u ka cɛfini tabaw ka fini natali kɛ ɲɔgɔn na a bɛna kɛ fini kalite kelen wa fɛn min ye ɲɛda datugu o tɛna ye ni disabiri in na ni waliya ye ni bɛna tali kɛ fɛn min ye Turki a duguma kɛlɛcɛw fo ka taa se a jikan kɛlɛcɛw ani sanfɛ kɛlɛcɛw olu ka sira kan wa fɛn min ye fana tigiw ani jalantanw olu bɛɛ dabana kɛ ni waleya in na fo ka taa se denmisɛnw ma Turkikaw fɛ yen ni tun ye jateminɛ kɛ disa kun bɛ biri Turki fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn kelen min kun bɛ yen ni o disa kun tɛ biri o kun ye Turki cɛfini tabaw ka niveau ye n'u ka hakɛ Sevi ale ye sɛbɛya sɔrɔ Leicester kan a bɛɛ lajɛlen kɛra u ka dolanci min bɛ fɔ Ligue de Champions 8e de finale dolanci hukum de kɔnɔna na Juventus de Turin ni Porto ye ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale kɔnɔna la Ligue des Champions kɛnɛ kan kunu arabado ayiwa i ka dɔn a dolanci kɔnɔna la kabini sanga daminɛw la ka bɛn ni sanga 27 ye Alex Tel ale kɔni nana waleya jugu kɛ min tɛ bɛn hali fitini o nana kɛ sababu ye jaratigɛbaga nana a ɲangi ko cɛjugu la a ye carton rouge bɔ ka o yira la ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ Porto ni olu ka cɛlukɔlɔsiba Iker Casillas ni a si bɛ san 35 bɔ ɲɔgɔn la i ka dɔn ale kɔni ye Juventus de Turin maaw lajɔ fo ka taa se sanga 75 ma ka sɔrɔ o ma se ka cɛlu yara ayiwa o de tɛmɛnen kɔfɛ i gɛnni ballon d'or susu Iker Casillas y'o labɔ ayiwa i ka dɔn ka bɛn ni sanga 39 ye sanga 45
Dibala ale nana dolanjano susu i ka dɔn Iker Casillas a nana o fɛnɛ labɔ ayiwa fɛn min ka se ka yɛlɛma don ko la o kɔni nana sɔrɔ u ka kɛnɛmama fila fɛ kɛrɛnkɛrɛnma ni o ye Marco Pijaka ye sanga 70 ani filanan ale nana cɛru yara o kɔfɛ Dani Alves sanga 70 ani naaninan o fɛnɛ cɛlu yara i ka dɔn dolanci kɔni nana ban 2 ani kanangolo ka taa Juventus de Turin kanu na ayiwa dolanci tɔgɔlen dɔ FC Séville ale kɔni baara ɲuman kɛ sabula ale sera ka sebaya sɔrɔ Leicester City kan 2 ani 1. TV Anwar Filɛbaw an ka foli ani tanu bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen nin tun ye aw ka dɔn kibaru ye an bɛ foli ani tanu ɲɛsin Mopti ani Kɔnakaw ma aw k'an bɛn waati wɛrɛ